Sherifla filɛbaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛba minnu bi jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini setigɛ Ala fɛ Ala k'a ka hinɛ a n'a ka nɛɛma Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an dɛmɛbaaba Société La Eiffel Canal ka kɔrɔnɛ bɛfu ale min y'an dɛmɛ nin baara in na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka suguw diya Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u ma an b'an ka sababu ɲuman fo a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an b'a fo dante foli min na ka dugawu k'a ye ka ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen balimaw i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na kalan wuli waatiw la an bɛ wuli ka yaala madrasasow ni ɲɔgɔn cɛ ekɔlisow ni ɲɔgɔn cɛ o baara min ni aw b'a dɔn ka kɔrɔ o baara kelen de bɛ an bolo n badenw an bɛ Banakabugu la Falajɛ Banakabugu Falajɛ madrasatul bani wal banat n'u b'a fɔ ma ko Saad Ziwaza Saadatu zi dunya wa Saadatu zil akhira Saad Ziwaza ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ale bolofara min bi Banakabugu Falajɛ yan an karamɔgɔ Suduhu Fanɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a jɔlen bɛ n kɛrɛfɛ yan cɛsiri min bɛ a la Jamiyatul Ansar Dini kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn o madrasaso ɲɛmaaba ye ale ye yan Banakabugu kɔnɔ yan an bɛ ale ka kalanso kɔnɔna na ka yaani ka musabaga kɛ n'an b'a fɔ a ma ko ka question fili an denw an dɔgɔninw fo ka taa se yaani maa wɛrɛw ma an minnu bɛ kɔfɛ ka an filɛ bɛɛ ka se ka kalan sɔrɔ a kɔnɔna na badenw an b'o kɛnɛ de kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn asila caman b'an bolo yan n'an b'a fɔ ko question camanba bɛ an bolo yan a bɛna o mɛn baaraw kɔnɔna na n'an tilala kalandenw na an bɛ gɛrɛ karamɔgɔw yɛrɛ la maa si kelen tɛ to yan balimaw an b'o kɛnɛ de kan n'Ala sɔnn'a ma n'a tigɛla min na aw n'aw to a sigiyɔrɔ la ka bɛn n'a ye Musa So an ka tɛmɛ ni baara ye a ka tɛmɛ ni baara ye Malimatu a ni ce i b'i pɛrɛn kosɛbɛ i tɔgɔ ni jamu ani e bɛ kilasi jumɛn na ne tɔgɔ Maram Juma ne bɛ kilasi 3 na kilasi 3nan Maram kira fa a n'a ba tɔgɔ ye di a fa n'a ba tɔgɔ ye di e bɛ kira dɔn wa i tɛ kira dɔn ne b'a dɔn a fa n'a ba tɔgɔ ye di a cunen kan merci Tuka karamɔgɔ an ce nse yɔrɔ basi foyi t'e la awɔ e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ canal ka kɔrɔnɛ bɛfu la awɔ kira denw bɛɛ ye joli a denw ye joli an den wa den 7 den 7 e bɛ se ka dɔ tɔgɔ fɔ an ye yan awɔ Abdullahi Abdullahi o ye kira den dɔ tɔgɔ ya Kasim a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna an bɛ canal ka kɔrɔnɛ bɛfu dɔ d'i ma y'a mɛn den 2 bɔ k'a d'a ma den 2 bɔ i k'a d'a ma Tuka Mwalimu an ce i b'i pɛrɛn i tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na Abubakar Sibi Abubakar Sibi ne ko kira ba fatula ka kira si to san joli la a ba fatula ka si to san joli la Sibi kɛ san joli i pɛrɛn k'a mɛn san 6 a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna karamɔgɔ salamu aleykum n y'a dɔn basi foyi t'e la e b'a fɛ ka dɔ sɔrɔ canal ka kɔrɔnɛ bɛfu la kira denmuso ala kira denmuso ye joli a denmusow ye joli 4 e k'u tɔgɔ fɔ ne ye ta Zainab Umu Kulsum Wargiyatu Fatimata Zahra a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna Tuka sini i bɛ nin yiran ka ɲimi y'a mɛn o minɛ Tuka Mwalimu an ce i tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na Sidi Kulubali 4 mante Sidi Kulubali 4 mane ala kira kisi ni nɛɛma ba ye a hijirala san jumɛn a bɔla Maka ka taa Madinɛ san jumɛn ala kira hijira san
aw ti hakili la aw ti hakili la o ti hakili la dawuda ka bɛn ala ka waati wɛrɛ jira ante Bante. e tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ canal ka kɔrɔnɛ bɛfu la Ayuba Jara 4 mande. ayuba jara e ka sɔlatu kɛ kira ka ta ne ka mɛn Salatua. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالهادي ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ay tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna kelen d'a ma voilà merci beaucoup Malimatu i ni ce i b'i pɛrɛn kosɛbɛ e tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Jɛnɛba Kulubali 4 mande. jɛnɛba Kulubali. jɛnɛba kulubali 4 mane jɛnɛba ne ko muso fɔlɔ jumɛn de donna silamɛya la muso fɔlɔ jumɛn donna Zainabu. Zainabu jɛnɛba o tɛ kan bɛn ha Malimatu salamu alaikum Walaikum salam. i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Awasila 4 mane. awa sila 4 mane ala kira kɛla ciden k'a si to san joli la a kɛla ciden k'a si to san joli la San shegi. san 8 Malimatu wala San binani. san 40 kira kɛla ciden k'a si to san 40 a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna san 40 Malimatu an ce kɔri basi foyi t'i la Basi foyi. i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Fanta Dumiya 4 mande. Fanta Dumiya 4 mane e bɛ se ka sabi kala k'a dafa an ka mɛn sabihi isma rabbikal a'la e k'a fɔ tan Sabi sumara bigali ala alezi kala kafasawa alezi kadala fada. Sabi sumara bigali ala alezi kala kafasawa alezi kadala. sabihi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa Sabi sumara bigali ala alezi kadala fada. Malimatu kan bɛn dɛ i b'i hakili sigi siɲɛ wɛrɛ y'a mɛn taa sabi lajɛ ka ɲɛ y'a mɛn kan bɛn aja salamu alaikum Walaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Ne tɔgɔ Aishatu Basi ne bɛ kilasi 5 la. e bɛ kilasi 5nan e bɛ se ka sabi kalan k'a dafa sabi isma rabbikal a'la e bɛ se k'a dafa e k'o fɔ ne ye tan A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabi ismi rabbikal a'la allazi khalaqa fasawa allazi sabi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa allazi qadara fahada. Allazi qadara fahada. Allazi akhraja al-mara. Allazi akhraja al-mara. Faja'alahu ghusal awa. Sanukiruka falata. sabi isma rabbikal a'la Sabbi ismi rabbikal a'la allazi khalaqa fasawa allazi qadara. kan bɛn a lajɛ ka ɲɛ y'a mɛn kan bɛn an ce Banti. e tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Ne tɔgɔ Ali Timte. Ne bɛ bɔ Sɛngɛmali la. ali Timte. ali timite ne ko silamɛden bɛ sɔn mun ni mun ma a tɛ sɔn mun ni mun ma A bɛ sɔn burumusidon ma. silamɛden cɛman Tiɲɛna ne t'o dɔn. mɛ e tɛ ali wala a ye wuli k'i jɔ n'a yan wuli k'i jɔ e t'o dɔn ali Ayi. o tɛ baasi ye ali o tɛ baasi ye y'a mɛn ala kira k'a to denmisɛnnin na a tun bɛ baara jumɛn kɛ A tun bɛ kɔlɔnsiyɛn de kɛ. Kɔlɔnsiyɛn. kɔlɔnsen e tun bɛ kɔlɔnsela kun don wa Malimatu an ce Abanti. i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Ne tɔgɔ Mariam Sangare Sorfo Kamisi. mariam sangare soful khamisi ala kira kisi ni nɛɛma ba ye a ye muso jumɛn de ka nafolo minɛ ka taa jago kɛ n'a ye o muso tɔgɔ ye di An ba Karijatu. an ba Khadijatu a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna salamu alaikum Walaikum salam. i tɔgɔ ni jamu ani i bɛ kilasi jumɛn na Ne tɔgɔ Musa Samake ne bɛ Sɛngɛmali la. musa samake sɛngɛmani na sura jumɛn de bɛ yen n'a bɛ laban ni nabi ɲuman 2 tɔgɔ ye sura jumɛn bɛ yen n'a bɛ laban ni nabi ɲuman 2 tɔgɔ ye Sabi. sabihi a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kun karamɔgɔ salamu alaikum
Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Ne tɔgɔ Lamine Mali, ne bɛ kilasi wɔɔrɔ la. Silamɛya donkan ye jumɛn? Silamɛya yɛrɛ donkan ye jumɛn? Silamɛya donkan. A tun ne kan? E ti kanal ka kɔrɔ ne bɛ fɛ yan? Ne b'a fɛ. Ɔ i t'i jija. Silamɛya jɔsi. Silamɛya jɔsi. E ko silamɛya jɔkan na. Ayi silamɛya donkan. O ye 5 ye. 5? Ɔ ka bɛn. Tuka! Karamɔgɔ cɛ. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na Morikɛ? Ne tɔgɔ Ɲuman Kulubali, ne bɛ 6e année la. 5e année. 6e année. N karamɔgɔ, an ba Khadija ye mankutu jumɛn mɛn kira kan n'a y'a ka jagofɛn d'a ma? O ye mankutu jumɛn? E bɛ se ka dɔ fɔ an ɲa kan? A tun ne kan? Ne tɛ la. E tɛ se? Ayi ni baraji. Tuka! Balimatu, salamu alaikum. Walaikum salam. E tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Fatima Dukure, Sadis. Fatimatu Dukure. Fatimatu Dukure kira binakɛ dɔ bɛ yen. A ye kira defa, a donna kira n'a jugu cɛ, a tɔgɔ ye di? Abu Tolibu. Abu Tolibi. Abu Tolib. A ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna. Abu Tolib. Kelen d'a ma. Voilà. Tuka! Morikɛ, i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Amala, ne jamu Gari. Amala. Amala Gale. E bɛ kilasi jumɛn na? Ne bɛ kilasi 7 la. Kilasi 7. An ba Khadija ye mankutu jumɛn mɛn kira kan n'a y'a ka jagofɛn di kira ma? A ye mankutu jumɛn de mɛn kira kan? Danaya. Parce que a kun jogo kun ka ɲi nɔ. A jogo kun ka ɲi. Wa danaya kun b'a kan fɛnɛ. Wa danaya kun b'a kan fana. Nin b'an bɔ, a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna. A jogo kun ka ɲi, danaya kun b'a kan. Tuka! Karamɔgɔ an cɛ. N b'an cɛ. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Kɛlɛkɛ Samake. Ne bɛ 7e année la. Kɛlɛkɛ Samake 7e année. Ne ko Ala kira san joli a bɛ mɔgɔw wele dugu la? San joli? San 12. San 12. A ye san joli kɛ a bɛ mɔgɔw wele dugu la? Dugu la. San 10. San 10? Morikɛ kan bɛn. Tuka! An cɛ. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Ne tɔgɔ Aminata Tunkara, ne bɛ 7e année la. Ala kira ye san joli kɛ a bɛ mɔgɔw wele dogo la ka taa Ala ma? San joli? A ye san joli k'o la? San 2. Dɔnni jɛ kan bɛn. Tuka! Balimatu an cɛ. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Worokiya Jara, 7e année. Worokiya Jara. Kira ye san joli kɛ a bɛ mɔgɔw wele ka taa dogo la? A bɛ mɔgɔw wele dogo la, gindo la. A ye san joli k'o la? San 3. San 3. A ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna. San 3. Tuka! Balimatu an cɛ. Nse anti. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Bintu Bacil, 7e année. Bintu Bacil. Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye. A ka sahabaw tumana min na u sɛgɛnnen, kafiriw y'u tɔɔrɔ. U nan'u kalifa Afiriki jamana dɔ la. O jamana tɔgɔ ye di? Madinɛ. Madinɛ. Ayi o tɛ. Kan bɛn. Tuka! Assalamu alaikum. Walaikum salam. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Aïchatu Dramera, sauf Samin. Aïchatu Dramera. Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye. A ye yamaruya di sahabaw ma u nan'u kalifa Afiriki jamana dɔ la. O jamana tɔgɔ ye di? Égypte. Égypte. Dɔnni jɛ. La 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 la. Tuka! N karamɔgɔ an cɛ. N b'an cɛ. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Isaka Sanogo ka bɔ kilasi 8. Silamɛw tɔɔrɔlen, sahabaw tɔɔrɔlen, u nan'u kalifa an ka Afiriki jamana dɔ la. O jamana in tɔgɔ ye di? Cɛ wala, o tuma a cun n'i kan? Jasi. Jasi. O y'a jumɛn? Jasi y'a jumɛn? Kan bɛn. Jasi. Tuka! N terikɛ, i tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Ne tɔgɔ Yusuf Timite. Ne bɛ 9e année la. Yusuf, 9e année. Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye. Tumana min na ko gɛlɛyalen sahabaw ma, a ye yamaruya di sahabaw ma u ka n'u kalifa Afiriki jamana dɔ la. O Afiriki jamana tɔgɔ ye di? Éthiopie. Éthiopie. A tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna. Éthiopie.
Amanche. Amanche. Ito ni jamu ani bi classique mena. Ne tɔgɔ Usman Jara ne bɛ Neuf Mandela. Seli donna silamɛya la a san joli na? San 11 na. San 11 na. A tigɛra ba fa kunna. Seli donna silamɛya la, silamɛya san 11 na. Seli dilan ma mini? Sanfɛ. Sanfɛ fa jumɛn fɛ? Ala kira ye fɛn jumɛn de kɛ ni seli dilan ma? Sanayɛlɛ. Ala kira ka sanayɛlɛ. A ye sanayɛlɛ de kɛ, o sanayɛlɛ fɛ seli dilan ma. A ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kun tuguni. Tuka! Alimatu, salamu alaikum. Wa alaikum salam. I tɔgɔ ni jamu ani bɛ kilasi jumɛn na? Ne Permanila Aminata Tangara. Aminata Tangara. Ɔ ne jamu fankelen ye e ye. Ne fana jamu dɔ ye Tangara, y'a mɛn? E ka suratul Fatiha fɔ ten ne ka mɛn. Suratul Fatiha makiyatu wa ayatu asabu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Ay tɛgɛrɛ bɔ fa kunna. Ay tɛgɛrɛ bɔ fa kunna. Aha! A y'a sɔrɔ a ye nin jira sini k'a ɲimi y'a mɛn. Ɔhɔ, a kɔrɔ ta sanfɛ. Tangara. Ɔhɔ! Tuka! Balimatu, i tɔgɔ ni jamu? Fatumata Bi. Fatumata? Bi. Fatumata Bi. Kula uzu birabi nasi. I t'o fɔ an ye. Kula uzu birabi nasi maliki nasi ilahi nasi misha ale wasu ale kanas ale ziu wasu isu feso jore nasi menani jinati wanasi. Ay tɛgɛrɛ bɔ fa kunna. A gayna. Ɔhɔ! Nin ye kɔrɔnɛ bɛfu ye. I b'a jiran sini k'a ɲimi y'a mɛn. Ɔhɔ! A kɔrɔ ta sanfɛ. Ɔhɔ! A ɲɛna. I ni ce. Tuka! Usa, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. E de ye denmisɛnw karamɔgɔ ye. An tilalen ko denmisɛnninw na, an gɛrɛla karamɔgɔw la. Dugukolo yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ni tile jɔla a kan siɲɛ kelen, o kɔfɛ tile ma jɔ a kan bilen, o dugukolo yɔrɔ jumɛn? Tiɲɛ n t'o dɔn. N karamɔgɔ. N t'o dɔn. Ayi, n t'o dɔn. A to a kan bɛn. Tuka! Usa, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An tilalen kɔ kalandenw na, an tɛ karamɔgɔ to yen dɛ. I labɛn bɛ? Kosɛbɛ, ni Ala sɔnna. Huruful hijaiya dafalen don aya jumɛn de kɔnɔ? Huruful hijaiya a bɛɛ lajɛlen dafalen don aya jumɛn de kɔnɔ? Ne hakili t'o la. E hakili t'o la? Ayi. Ti baasi ye. Ne ko dugukolo yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ni tile jɔla a kan siɲɛ kelen, o kɔfɛ tile ma jɔ a kan bilen, o dugukolo yɔrɔ jumɛn dugukolo fa o ye fa jumɛn de? Ne hakili t'o fɛnɛ na. I hakili t'o fana na? N ko kuranna de. N ye kuranɛ d'i ma i ko k'i hakili t'o la o. Ayi. Ne ye k'a kɛ kuranna ka kɛ sotɛn. Ayi, ne ko huruful hijaiya dafalen don aya jumɛn de kɔnɔ? Ne hakili t'o aya. Ayiwa, i ni baraji. Jamu duman? Jalo. Ayiwa, i Jalo. Balimakɛ, i ni baraji. Tuka! Karamɔgɔ, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. An tilala kalandenw na, an gɛrɛla karamɔgɔw la. An ko dugukolo yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ni tile jɔla a kan siɲɛ kelen, o kɔfɛ tile ma jɔ a kan bilen? Dugukolo yɔrɔ bɛ yen ni tile ma jɔ a kan, ni siɲɛ kelen tɛ. Est-ce que o bɛ ne kɔnɔ sisan. Mɔgɔ fɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ? Mɔgɔ fɔlɔ min y'a daminɛ, o ye Irisiw ye. Irisiw de fɔlɔ masirili daminɛ. Irisi wa? Misiri masirili daminɛ diɲɛ Irisi wa? N karamɔgɔ, i tɛmɛn'o kɛrɛfɛ dɔɔnin, o tɛ baasi ye. Ala kira hijiralen ka taa Madinɛ, a ka du n'a ka misiri bɛ yɔrɔ min na, jɔn de y'o sango d'a ma? A ka du n'a ka misiri bɛ yɔrɔ min, mɔgɔ min y'o sango d'a ma. Yɔrɔ mɔgɔ min y'a san ka tiɲɛna yɔrɔ tɛ o fana tɛ. A tula karamɔgɔ kan sinon a b'a dɔn. N karamɔgɔ, i ni baraji. Ala ka si d'i ma, i ni baraji. Tuka! Serifila filɛ baw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn ko kura. An ka tako filanan kɛnɛ in ye, an ka yala kɔnɔna na, jaabi min mana bɔ o yala ninnu kɔnɔna na, o jaabi dili kɛnɛ. N balima, an b'o kɛnɛ kan. An dɛmɛbaaba Société La Efrel, ale min y'an dɛmɛ nin baara in na sanga a n'a waati, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sugu ja. An ka sababu ɲuman, a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara. Baara in bɛɛ lajɛlen sababu ye ale de ye.
sini kɛnɛ ni labanko ɲuman Ala k'o d'an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n balimaw an tun bɛ an ka karamɔgɔba n'o ye Usayi Fanɛ ale ka yɔrɔ la n'o ye Banakabugu Falaja an bɛ dakuruɲɛ 2 di a yɛrɛ ma a bɛ foli di jama Usayi salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Nisɔndiya jumɛn de b'i yɔrɔ. Diko an ma dasi sɔrɔ nin nisɔndiya la Musa Diko ni baarakɛɲɔgɔn an nana cun an ka bi ni n ka karamɔgɔw ani kalandenw an ma dasi sɔrɔ a la a nisɔndiyara bonyana a fayida bonyana an bɛ dugawu kɛ Sirifula tele ye ka dugawu kɛ Sirikɛ yɛrɛ ye Ala ka barika don tele la Ala ka barika don karamɔgɔ yɛrɛ la i yɛrɛ min bɛ baara la a nisɔndiya b'i la a farifoni b'i la a ko bɛɛ nisɔndiya b'i la an bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'i ma vraiment ni ko an ka kuma bi daji t'an ka nisɔndiya la vraiment an wasara Ala k'an ni yɛrɛ wasa Ala kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam wasalim Ala ka dugawu minɛ an bɛ foli di comité min sigilen dɔ yan Jami'iyatul Ansardine l'Islamiya an bɛ foli di a tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an n'u sabati layidu kan Ala k'an n'u kɛ karamɔgɔ kanuba ye a n'a ka denbaya kanuba ye n balimaw ni tun ye waati kunkurunin ye ka aw nisɔndiya ani ka aw kalan an sigiyɔrɔ la n'o ye Tunga ye ɲininkali damadɔni min tun bɛ an bolo a ɲininkali an se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ye an ka ɲininkali fɔlɔ an ko Alakira sallallahu alaihi wasallam k'a to denmisɛnya na a tun bɛ baara jumɛn de kɛ kalandenw y'a jaabi Alakira tun bɛ bagan gɛn de kan an ka ɲininkali filanan an ko an ba Khadija a ye mankutu jumɛn de mɛn Alakira kan n'a y'a ka jagokun ta k'a di kira ma a ye mankutu min mɛn kira kan a y'a mɛn ko Alakira ye tiɲɛtigi ye danayaba don wa jogobaw dafalen don a la fana a y'o mankutu de mɛn kira kan o tɛmɛnen kɔ an ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye san joli kɛ a bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala ka diinɛ ma dogo la o y'a sɔrɔ silamɛya ma fanga sɔrɔ kalandenw y'a jaabi a ye san 3 de kɛ o la san 3 kira bɛ mɔgɔw wele ka na Ala kelebantiya ma dogo la o y'a sɔrɔ silamɛya ma fanga sɔrɔ an ko Alakira kisi ni nɛɛma ba ye a binakɛ dɔ bɛ yen min jɔla ani juguw cɛ n'u b'a fɔ Abu Tɔlib Aliyu ibn Abi Tɔlib Aliyu fa n'o ye Abi Tɔlib ye o de donna kira n'a juguw cɛ kalamakari kira la fiyewu o tun y'an ka ɲininkali dɔ ye walima an ka ɲininkali wɛrɛw bɛ yen min ni a bɛɛ lajɛlen ye a mɛn aw sigiyɔrɔ la waati n'a tɛnku kama an b'a da nin yɔrɔ in na a yɛrɛw b'a sɔrɔ baara kɔnɔna na an b'a Ala deli Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci